Conseil des ministres muni abaro buludala an ka jamana ɲɛmaa ka dagɔrɔ n'u tali kɛ wa colonel Asimi Goita la arabadon n'o bɛnna novembre kalo tile 15 ma san 2023. Conseil des ministres n'i y'a ta k'a lajɛ a bilalen bɛ jamana ɲɛmaa ka bonya n'a ka yamaruya kɔnɔna la mun tali kɛ palais de Kuluba la nin kɛnɛ in ka conseil des ministres a ye projet de texte dɔw kɔni ta ka olu adopté o kɔfɛ ka tila ka kunnafoni fana dɔw di a kɛnɛ kan an bɛ tali kɛ nin conseil des ministres la halisa a bɛ fɔ ma ko ministre de l'industrie et du commerce conseil des ministres la ale fana ye projet de décret dɔ fana ta ka a sigi ka a bila sen ka bolonɔ bilala mun kɔni la a bɛ fɔ ma ko journée nationale des exportations du Mali bolonɔ bilala nin projet de décret in na ka sanga nin don kofɔlen in ma a bɛ fɔ ma ko exportation ni jagokɛlaw kɔni bɛ se ka an ka wa jagofɛnw ta ka to o feere jamana kɔ kan k'i bɛ k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara sɔrɔ bunakun kan an ka jamana kɔnɔ ka bɔ yen nɔ ka tila ka wa wari fana labaarali nɔgɔya anw ka jamana kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ nin hakilina in na o de kɛla sababu ye jamana gouvernement yɛrɛ ye nin projet in ta k'a bila sen kan n'o fɔ ma ko wa stratégie nationale de développement des exportations a fɔ ma ko plan d'action san 2022 ka taa bila san 2025 la o baaraw kɔni bilala sen kan nin stratégie in ko dɔwɛrɛ tɛ ka se ka baara ninnu kɔni bila minɛ ɲuman kɔnɔ cogo minnu la a fɔ ma ko wa maa minnu kɔni ka baara ye a jago yɛrɛ ye k'i bɛ ka fɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ fara o ka baara yanga fana kan wa an ka jamana kɔnɔ o bɛ minɛ minnu ta ka bɔ ka taa feere jamana kɔ kan o kɔfɛ tuguni gɛlɛya minnu fana bɛ yen nɔ ka se ka o gɛlɛyaw fana caman wuli ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ wa an ka région kɔnɔna la ka taa se farafinna jamana ale ni jɛnsɛn naani jamanaw bɛɛ lajɛlen fana ma n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ka olu wuli ka bɔ yen nɔ o kɔfɛ tuguni ka se ka dɔ wɛrɛ fana fara sɔrɔ kan mun bɛ tali kɛ a fɔ ma ko recette d'exportation wari minnu bɛ sɔrɔ an ka jagofɛn futali la ka bɔ jamana kɔnɔ ka taa feere jamana kɔ kan a fɔ don in ma ko la nuit de l'exportateur du Mali o don in k'i bɛ k'a fɔ a kɔni bilala sen kan ko ni i y'a ta k'a lajɛ a bɛna to sen na dɔwɛrɛ tɛ mun bɛ tali kɛ anw ka wa nin jago baara la ka se ka sankɔrɔta don a la a bɛ fɔ ma ko exportateur u ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'u ba don nin baara la cogo min la o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛ k'a fɔ wa fɛɛrɛw bilala sen kan cogo min na o bɛ se ka hakilina falen-falenw kɛ a sen fɛ ka se ka wa taabolo kuraw fana yira ɲɔgɔn na jagokun bunakun fana kan n'i y'a ta k'a lajɛ jamana ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ colonel Asimi Goita la a yɛrɛ ye nin hakilina in ta ka a sinsin bolo donla a kɔrɔ ka se ka bolonɔ bila sɛbɛn la cogo min na wa nin baara in bɛ se ka kɛ wa baara ye mun kɔni a bɛ kɛ baara siman ye o kɔfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a don in bɛna ta k'a bila kɛrɛn la jagokɛlaw kɔni bolo kan n'o fɔ ma ko exportateur minnu bɛ jagofɛnw ta ka taa feere jamana kɔ kan projet de décret in k'i b'a ye k'a fɔ a kɔni a adopté la o hukumu de kɔnɔna la a bɛna kɛ sababu ye fana ka bila ka nin don in tɔgɔ la wa san o san a bɛ fɔ ma ko décembre kalo tile 7 i b'a ye k'a fɔ baaraw bɛ kɛ hali n'i y'a ta k'a lajɛ décembre kalo tile 7 nata a don a bɛna ɲɛnamaya n'a bɛ fɔ ma ko journée nationale des exportations du Mali nin don in ko a bɛna kɛ sababu ye tuguni ka se ka jamanaw fana fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ ma ko entreprise ale entrepreneur minnu bɛ tali kɛ jagoko bunakun kan u ka se ka hakilina falen-falenw kɛ gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ka se ka kuma o kan nɔgɔyaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na n'o fɔ ma ko solution ka kuma o bɛɛ lajɛlen fana kan cogo min na ni jamana ninnu bɛ se ka yiriwa sɔrɔ cogo minnu la jagoko bunakun kan Bamakɔ novembre kalo tile 15 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲo ale bolonɔ bɛ sɛbɛnw la